Ramadona mekalo kletan duru samba fla ani mugan konnala ambalma o bismillah malak cuka don kibaru keneka bi kibara munum bamulo kada kulo kan ore kafo ko coronavirus koni yera mugo mugani kelen wera konna ka keni kunu alamsadoe mekalo kletan nani mali ministre sombe noni ale koni ka baranya shilendo kenya koni sabatilima ulu koni ka kuna fondi seben ka nyasin coronavirus koni kibara diluma o koni ya yere kafo ko coronavirus koni yera mugo mugani kelen wera konna ko mugo mugani nani ulu kenya la khabo coronavirus banala ko wa fene ko mugo fla fene sara ka sababu ke coronavirus koni yelen flane mugo mun nani ayre la khafo ko mugo nani ko ulu koni bora kulikoro keren ya la kati ko mugo saba bora enno kala bankoro ko mugo kelen bora enno fene aleni mopti mugo kelen yera en fene segu mugo kelen yera en fene aleni kay keren ya la keba mugo fla yera en fene mu ko ne ba mako konnay ayre la khafo ko sigida folo ayira mugo nan na enno sigida flana ayira mugo kelen na enno sigida nanna ayira mugo nan na enno aleni sigida worona ayira mugo nan fene la enno ko ni jate kura mun ko ni flene coronavirus e mugo mun ko ni mine mali jamana yere kon kono ko ulu ko ni dafala mugo ke mawolonvla aleni biolonvla ni konontona ko wa fene mugo mun yere kon fene sara ka sababu ke coronavirus e ko ulu yere kon fene dafala mugo binan ni worola ko mugo mun fene kene yalla ka bo coronavirus la ko ulu kon fene dafala mugo ke menani aleni bisaba ni worola uya yere ka fo fene ko mugo mun ko ni coronavirus ton ko ni ngere la nyokona ko o jate beta mugo bakelen ke mawolonvla aleni bishegni durula albi mali jamana nyamo ulu woni ka la yini kera le ko ndo ka nyasi malde bela jelen ko ni kelengele na ma sana wale o bela jelen ko ni ka se ka ulu matrafa aleni jamana nyamo ko ulu ko ni kelembe ka tabolo mun ko ndi mo ma bela jelen ka se ka nun ko ni fene batu wala sa kani banayin kasara do koya kibara were mbambolo ka da kulo ka ore arabado mekalo kletan saba dana ambasaku ale ko ni keleke chew ulu ko ni bambaga ci do ko ni karla nyogona ni ayire la ka fako dana ambasaku ale ko ni keleke chew ko ni e bambaga ci mo ko ni faka nga akele ko ni sefa ko dubula mo kele yere ko ni fene ni tura akoda fe ale ni fene ko bambaga ci nun ko ni tarani mo fle kibara mun serama ulu ko ni ayire ka fo ko dana ambasaku yere la kana jakulu o ko ni keleke chew ko ni jatige wale tabaga nun ko ni karle nyogona koro marabulu la kerengere ni ala zon ale ni pepa chelala ko wele ko ni blala mali finintiku ko ni ma ni ulu yera ko ni fene u senfa jona ni kana deme ko ndo dana ambasaku keleke chew ko ni ma o ko ni sababu yala mali finintiku ulu ko ni u tege da ni bambaga ci ma woro yera ko ni fene kan ni o kele yera ko ni fene senfe bambaga ci nun ko ni ulu ka moto fla yera ko ni fene jinna mali finintiku ulu ko ni bambaga ci nun ko ni fene ka telephone chama ko ni soro ni ko da fe ame wakati mnasa ama seka do ni majugun kon ye makele mun kon ye kibara ware mana bu ko fe amuda okluka kibara ware mambulo kada okluka ore mali kene asobambe no nanko o mako poinje ale koni kene atikla muko ulu koni bora kunu kadagali koni ke uga kene aso koni ndala nika uga dusuma kasa koni yire ka yire ka fa ko ulu ka hage do koni tikeleno ale ni fene ko bana bagato koni be de kundo koni fene la ni o de kunu koni benete uluma kibara mun sirama ulu koni ayire ka fo ko nin kene ya tigila mo nun koni ko ulu koni be bara mun koni ke ni mu koni te ulu ka barake wakati ula ni o kan ka sara ulu e kerengere ne yala nan ko ma ko prime de garde o be nga sema koni kumbe ulu koni kene ya so nyemo ko baw koni ni yonche ko wari nun koni ka to ga di ulu ma kalo saba o kalo saba ko ga ko kabini wakati jume ulu koni te ga dresele no kada u ga sara war nun koni ka ko kalo saba folo koni temela fo kalo saba flana dobe ka ke o yere la albi kanjo lente ka fo ulu nyana o temelen ko kabo yen fene ni kena tigila mo kon ko ni fene dasira bana baga todo ko ni ka kisama ni o ko ni fene mabe ulu makosebe sabla uya yere ka fo ko bana baga todo ko ni bega sa ka sababu ke ko magote ka se ka do ubla ko kabini coronavirus ko ni damnela ko coronavirus bana baga to ko ulu ko ni fene tarabla kena so yin ko ni yorodola ni anko mako bloc de réanimation ko kabini o ko ni kela ko bana baga to gele mun ko ni fene be na ni ulu yere ko ni fene mago ka nga joni yorena ulu ko ni ka se ka furake ni yoro ko falena ko o yoro ko ni fene kuma ni alendo o mo gon nun kon ma ko o sababu fene be ka ke mo chama ulu ko ni fene be ka bone unina o kama ulu ko ni ba nyini jamana nyemo ko fe ale ni kene so yere ko ni nyemo ko u ha fere ko ni tike
wala sa cogoya min na coronavirus tɔ olu kɔni bɛ nin yɔrɔ kofalen kɔni kɔnɔ tantɔ ni banabagatɔ gɛlɛn wɛrɛw kɔni fɛnɛ mago bɛ se ka s'a ma u ka fɛɛrɛ kɛ ka nin yɔrɔ in kɔni labila walasa kɔlɔlɔw kɔni fɛnɛ bɛ dɔgɔya cogoya min na nin kɛnɛya tigilamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a sɛbɛntiya ka fɔ ko banabagatɔ gɛlɛn caman kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu mago bɛ nin yɔrɔ in na kosɛbɛ ka tɛmɛ hali coronavirus tɔw yɛrɛ kɔni kan ko ga nin kɛnɛya tigilamɔgɔ ninnu kɔni ye u ka kuma kuncɛ ko olu kɔni bɛ tile 2 kɔni de di u ka ɲɛmɔgɔw kɔni ma u ka se ka olu kɔni ka sara kɛ ni o ye kunu ale ni bi jumado mɛkalo tile 15 ko ni o kɔni ma kɛ ko tɛnɛndo olu kɔni bɛ sɔn ka baara bila boloda kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ye tarata don mɛkalo tile 12 bamakɔ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la hippodrome na nɛgɛ kaɲa 11 wagati bingalikɛla dɔw kɔni de taara bin wari falenna dɔw kɔni kan ni ka taga ni nin maa ninnu kɔni ka wari bɛɛ kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko ni bingalikɛla ninnu kɔni donna ni marifa de ni wari falenna ninnu kɔni kan ni ka u ka wari kɔni bɛɛ yɛlɛma u kunna ko u ma dan o ma fɛnɛ ko yɔrɔ in tigi yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko u y'o jogin sɔnni u ka taa ko wa fɛnɛ ko u tilala ka o ka moto yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta ni ka boli ni o ye an bɛ wagati min na i ko sisan tɛgɛ kɔni ma da ni bingalikɛla ninnu kɔni kan nka kibara wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o da aw tulo kan an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ